layidu fɔbagaw de ka cabi nɔ tɛ a tɛmɛbaa man ca Burahima kɛra Ala fɛ a ye lahiru tun bɛ Ala ye. layidu fɔbagaw de ka cabi nɔ tɛ a tɛmɛbaa man ca. أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين silamɛw an bɛ Ala tanto k'Ala kira bani n'o ye Muhammad sallallahu alaihi wasallam k'a barikada k'aw fo ni jumadonba nin na n'a bɛnnen bɛ 26 septembre 2025 an bɛ Ala deli juma hɛrɛ Ala ka kɛ anw ni aw ye. An bɛ silamɛya mun kɔnɔ jagoya ko tɛ, y'a fɔ aw ye. Karisa kɛ silamɛ ye jagoya ko tɛ, karisa kɛ nin tarixa nin kɔnɔ jagoya ko tɛ. N b'a fɔ ka segin k'a fɔ la ikraha fi din, kɛ mɔɔ karaba jagoya k'ala don diinɛ kɔnɔ o tɛ. Ko ne karaba tɛ diinɛ kɔnɔ kon sabula tarixa minnu y'a dɔn o ye bolofaraw de ye diinɛ kɔnɔ. Silamɛ, hali silamɛ ni kafiri o ka ne ka balo sigida la hɛrɛ la, sabula e ye buna hadamaden fɛn dɔ b'e bolo e dal'o la, ale fana fɛn dɔ b'ale bolo ale dal'o la, mais sigida kɔni y'aw jɛ ye. Aw sigilen bɛ yɔrɔ mun na ne Senegal dɔn, aw sigilen bɛ Senegal mun kɔnɔ, aw sigilen bɛ dugu kelen kɔnɔ, dugukolo nin ye Ala ta ye, a diyaw bɛ jigin ye k'aw bila ye k'aw ka baro hɛrɛ la, sila tɔɔrɔ kɛnɛ se i tɔ ɲɔgɔn ma. N'a bɔlɔrɔ ka anw yɛrɛ kɛla silamɛ ye, silamɛya kɔnɔla ni nin kɛla khadiriya ye, nin kɛla tijaniya ye, nin kɛla muridiya ye, nin kɛla wahabiya ye, nin kɛla cogo wɛrɛw la, mais an bɛɛ ko ashadu an la ilaha illallah wa ashadu anna muhammad rasulullah. Waaw, silamɛ mun kana k'an bila ɲɔgɔn na bɔ. Khadiriya ni e y'o ye e ko ko ne tana ye tijaniya ye, tijaniya ko k'ale tana ye muridiya ye, o ko k'a tana ye wahabiya ye, an bɛɛ bɛ tan bulu ni bɛ tourner dɔrɔn. N y'o de fɔ n ko tɛ tiɲɛ ye o mɛ n kan tarixa mɛ kan kɛ na ka fara kɛ bɔ ɲɔgɔn na, ka hinɛ bɔ an n'an cɛ, ka dɛmɛli bɔ an n'an cɛ, ka hali ɲumanya n'i b'a kɛ i b'a sɛgɛsɛgɛ sabu karisa e ye muridi ya, karisa e ye tijaniya ye, karisa e ye wahabiya de ya, karisa e ye khadiriya de ye, wasa i la hɛrɛ bɛ se ka d'o ma. Wallahi wulu gansan jɔn dɔ y'a yɛrɛ bali ala kɛlɛfana la k'a di wulu dɔ la, k'a di wulu kɔngɔtɔ ma. Jɔn k'a sɔrɔ a tɛ baara foyi la n'a ma kɛ foro garde dɔrɔn. Dɔ y'a sɔrɔ ye kelefana t'a bolo, a ye kelefana di wulu ma, a y'a ɲininka ko wa e ye kelefana mun di wulu ma nin ya, dɔ wɛrɛ bɛ bolo k'a dun wa? A ko ayi. Ko munna i y'a d'a ma? Ko wulu bɛ k'a filɛ cogo min, k'a ɲɛsa la ka to k'a filɛ cogo min, k'a dɔn ko kɔngɔ bɛ wulu la, o de y'a to a y'a d'a ma. Ko e de t'a dɔn wa? K'a tɛ wulu yɛrɛ tigi dɔn. Ala ka mɔgɔ bani a ko a nɔfɛmɔgɔw ma ko aw b'a la ko ne ye fonisiri ye, mais aw b'a dɔn ko nin ye fonisiri ye ka tɛmɛ ne kan dɛ. Nin y'a ta bɛɛ de di, ne dun ne bɛ dili kɛ wa n b'a tɔ to n bolo, mais nin y'a la kelefana bɛɛ de di wulu ma. Ale kɔngɔtɔ sigilen bɛ.
a ye jɔn cɛ ni mun ye ala dumu di wulu ma a y'a ka patɔrɔn ɲininkali kɛ ani patɔrɔn bɛ baro la a ko patɔrɔn ni ko n'o bɛ foro ni feere jɔn cɛ ni bɛ foro mun surveiller la k'a b'a feere jɛli la a k'a ma ko mɔgɔw la k'ale la dumuni fɛngɛw de bɛ bɔ la nin nɔ dɛ k'ale la sokɔnɔ fɛnw a n'a la hɛrɛ dumuni a n'a la dumuni a n'a makoɲɛw k'o bɛ bɔ la ni foro in dɔrɔn k'ale tɛ se k'o feere dɛ ala ka jɔnba ni k'a ma ko n'i ye piri ye sɔngɔ mun y'a dɔn a bɛ se k'i nafa a don ani foro kɛ kan k'i bɛ se k'a feere a kan ko baasi tɛ a ye da dɔ f'a ye ala ka mɔgɔba nin ko n y'a doublé a y'a doublé ko foro ni san ala jɔncɛ nin k'a bɛ fɔ k'o fana san surakakɛ nin fana y'o jɔncɛ nin feere a ma ala ka mɔgɔba nin ko jɔncɛ nin ko n ye hɔrɔnya a ye foro mun san fana surakakɛ nin bolo a ko jɔnkɛ nin k'e tɛ gardien ye bilen a kɛli ta ye a ye lamɛn kosɛbɛ mun y'a d'a ma mun ye nin hɛrɛ d'a ma k'a ye ala tilefana kɛ jɛ ala tilefana kɔ k'a di wulu ma kɔni silamɛw f'an ka hinɛ ɲɔgɔn na de ka to ka ɲɔgɔn sutura aw yɛrɛ b'a dɔn sisan an bɛ tile mun na sutura banna sutura yɛrɛ de banna lebu rɛ bɛɛ bɛ ɲɔgɔn na lebu de fɛ ni kuma la u bɛ kuma nɔgɛ u bɛ se ka lebu bɔ kuma na cogo min ni fini b'i la ko bɛɛ da ile ko kɛtaw u b'i yɔrɔ la dɔrɔn sutura banna an ka to ka ɲɔgɔn sutura ala bɛ sutura fɛ dɛ silamɛ ɲɔgɔn kana ka silamɛ ɲɔgɔn sutura de a dun na ne maa bɛ fɛ kɛ sini lahara sutura sɔrɔ i b'i silamɛ ɲɔgɔn sutura dɛ an ka hakili to sutura la an ka to ka ɲɔgɔn sutura n'an bɛ fɛ ka hɛrɛ sɔrɔ ka to ka kuma ɲumanw fɔ an da la ala y'a fɔ ala kuranɛ kɔnɔ qulu linnasi husnan sisan kuma ɲuman banna pewu hali e mun bɛ kuma ɲuman fɔ e yɛrɛ tɛ lamɛn o parce que u b'a fɔ k'e bɛ en retard la u b'a fɔ k'e bɛ en retard la a balimaw ka ɲɔgɔn sutura sigiɲɔgɔnw ka ɲɔgɔn sutura silamɛ ɲɔgɔn ka silamɛ ɲɔgɔn sutura i bɛ tarixa mun fɛn fɛn nɔ an ka ɲɔgɔn sutura balimaw ka ɲɔgɔn sutura sigidaw ka ɲɔgɔn sutura n'o kɛla an bɛ balo hɛrɛ la wallahi ala b'a na sutura fɛ i b'a ye hali jɛnɛyakɛla hali jɛnɛyakɛla e k'a jateminɛ pour k'a se k'a fɔ ko karisa ye jɛnɛyakɛla ye o ma nɔgɔn dɛ bɔ i ka so ka taa don i bara i la bon kɔnɔ ka taa i muso ni cɛ wɛrɛ dalen ye o y'a kelen jɛnɛya ye hali n'i y'o ye i tɛ se k'a fɔ k'i muso ni cɛ wɛrɛ bɛ jɛnɛya la n'i y'u dalen sɔrɔ yen bɔ sariya ko ka taa seede ɲini seede 4 mun ni si tɛ kelen ye hali bɔ yɔrɔ tɛ kelen ye n'olu nana k'a ye o tɛ da o ma dɛ f'u k'a ye de u b'a kɛ la o t'a bɔ dɛ f'u k'a ye de ko cɛ ka fɛn a bɛ don ka bɔ la muso la fɛn na aw ka hakɛ to n'o kɛla preuve bɛ se ka yira ko ni sariya bere bɛ d'a kan mais n'o tɛ
jɛnɛya tɛ yen kon i b'a yira ko ala bɛ fɛ an sutura ala bɛ fɛ k'an sutura kojugu a b'an sutura fɛ kojugu ale ala kon an k'an jija o la kosɛbɛ kɛ to kɛ tiɲɛ fɔ ɲɛ tɛ silamɛ tɛ se ka kɛ silamɛ ye k'i tɛ tiɲɛ fɔ i da la o tɛ se ka kɛ kɔrɔfɔli dabila kɛ namara dabila an senkolo ani an bolokɔrɔ kɛ hasidiya dabila silamɛw hasidiya ye fɛn billahi wallahi ni hasidiya b'i la i tɛ yɔrɔ fiɲɛ diɲɛ kɔnɔ ayi e tɛ se ka yɔrɔ fiɲɛ diɲɛ kɔnɔ ni hasidiya b'i la a ko hakɛ to silamɛ hasidiya man ɲi silamɛ ka bere de don pour que silamɛ nagasi hasidiya man ɲi silamɛw setanɛ ka bere de don a bɛ se ka maa bɔ silamɛya la cogo min setanɛ ka fɛn de don waaw ni jɔn ye ta ala mobili kura b'a bolo ko ni e tɛ karisa ye jɔn den don nin tɛ fatukɔrɔnin den ye ya mun tun t'a la jamanajan kan i m'a ye mobili kura b'a bolo sisan n'o fɔra dɔrɔn e funteni na hali i tɛ se ka ɲɛnakili kosɛbɛ tuguni fi bɛ ka taa parce que i ko mun na ala ye hɛrɛ k'a ye fatukɔrɔnin den ala k'i se ka nin hɛrɛ k'a ye ko hali ala kana k'a ye i bina sɛgɛnna wallahi n'o kɛlila dɔrɔn i jija i k'a bɔ dɛ n'o tɛ fo ka t'i sa i tɛ lafiya mais i bɛ se k'a bɔ i b'a bɔ mun na n'o fɔli ye dɔrɔn kuma ɲuman fɔ i kɛ dubabu k'a ye n'i den bɛ se k'a ɲɔgɔn kɛ i b'a fɔ ka ala a ɲɔgɔn kɛ n den ye o ye hasidiya yɛrɛ bɔli ye pewu mais n'o tɛ i bɛ sɛgɛn hasidiya man ɲi hasidiya man ɲi ala k'an kisi a ma hasidiya man ɲi hasidiya n'a joli farikolo rɔ o de bɛ na ni ɲɛngoya ye ɲɛngoya man ɲi kon an k'an janto olu la filanan ye juma ye alhirsu nata dama tɛmɛlen a man ɲi ni natala cogo dɔw la dɔrɔn i bɛ kɛbali kɛ n'o kɛla dɔrɔn o fana bi digi dɔɔni ka taa i bila sitanɛ ka yɔrɔ la sitanɛ b'i cɛ dɔrɔn ka taa i bila jahanama kɔnɔ an k'an jija o man ɲi silamɛw an ka hinɛ ɲɔgɔn na dɔrɔn o da kɛ kitabutigi b'a fɔ ko akrim kulla sakhira fa inna lidahri damir kullu zi sa'ni kabir kana min qabli sakhir kullu zi sa'ni kabir kana min qabli sakhir wallahi donc ko kullu zi amri kabir kana min qabli sakhir a ko k'i to kɛ ɲumanya kɛ denmisɛnnin ye sabula denmisɛnnin tɛ ɲina to kɛ ɲumanya kɛ denmisɛnninw ye m'a fɔ i den dɛ denmisɛnninw i ye den mun wolo i bɛ mun wolo n'i y'a ye mun bɛ tɔɔrɔ la mun bɛ ɲani na n'i bɛ se ka hɛrɛ k'a ye k'a bɔ o la a k'a ye denmisɛnnin tɛ ɲina sabula sini ka jan silamɛw sini ka jan akrim kulla sakhir fa inna lidahri damir kullu zi sa'ani kabir kana min qabli sakhir sini ka jan
ay to kɛ ɲuman kɛ denmisɛnninw ye denmisɛn tɛ ɲina dɛ billahi wallahi denmisɛn tɛ ɲina aw b'a ye ni kisaw bɛ di don dɔ la waraba wulila k'a b'a sema yaala kɛ fɔɲɔ minɛ dɔɔnin ka tagama kɛ yaala a sela yɔrɔ dɔ la ɲandalaw u y'u fɛnw da u ye ɲinani dɔ minɛ wa waraba tagamatɔ la a sela yen ɲinani y'a wuli ka foli bila la k'a wuli a ko waraba ma na n dɛmɛ sabula sini an fana k'i se k'i dɛmɛ waraba yɛlɛla ko ɲinani e bɛ ne dɛmɛ e bɛ mun na e yɛrɛ bɛ se ka bɔra o ne ko k'e bɛ ne dɛmɛ o bɛ kɛ cogo jumɛn ɲinani ko sini ka ja waraba y'a na k'a foni k'a bila ka taa wagati kɛla donsow minnu bɛ u la jɔw da waraminɛ jɔw u y'u la jɔ fili waraba kindantɔ la a nana don jɔrɔ k'a bɛ ko bɛɛ k'a bɛ se ka bɔ waraba sa a ko sa ko komi n'an bɛ se ka bɔ n kɛ saya kɔnɔ yan sa a kɛla ten dɔrɔn ɲinani borila ka na ka foli bila la ko ko waraba e minɛ la ko komi k'e waraba tɔ k'e minɛ la waraba ko ne kɔni minɛ la n bɛ saya kɔnɔ yan ɲinani k'a ma ko n'i ye don dɔ kɔlɔn seni a b'i mako ɲa ko n t'i ye kuma dɔ fɔ i ye i m'a kɛ kuma sɛbɛlama ye mɛ bi de i b'a nafa ye don dɔ kɔlɔn bɛ seni don dɔ minɔgɔ ye ɲinani taala kɛ ɲinaw caman wele ka na u bɛɛ u nan'u kɛ jɔni k'a kɛ jɔ ni ɲimi kɛ jɔ ni ɲimi kɛ jɔ ɲimi kɛ jɔ ɲimi fo k'a kɛ pewu waraba bɔ la sani donso jɔndalaw sani dugu ka jɛ n'u bɛ na k'u la jɔyɔrɔ kɛ olu nana sɔrɔ ɲinanw y'u la jɔ bɛɛ ɲimi k'a kɛ pewu k'a da ko waraba ye hɛrɛ k'u ye ka tɛmɛ silamɛ wa diɲɛ bɛɛ fana bɛ tan an k'an jija ka to ka nisɔndiya ka ni lafiya silamɛ n'a ni tɛ lafiya wallahi billahi summa billahi silamɛ n'a ni tɛ lafiya a tɛ hɛrɛ kɔnɔ silamɛya ni lafiya baara de piya mɛ ka n'i ye silamɛ k'i dimi dɔrɔn i tɛ yɛlɛ i tɛ nisɔndiya ko kɛ i tɛ kɔɲɔ kɛ i tɛ taa denkuni na i ni muso tɛ kulonkɛ kɛ kafiri seyitani folo wallahi ne de y'a fɔ ye silamɛ n'a muso bɛ yɛlɛ de kɛ sɛgɛ ci ɲɔgɔn na kɛ bisu bila ɲɔgɔn na wa baraji de b'a la mɛ e fatɔ n'e bɛ donna so kɔnɔ e denw bɛ t'u dogo e muso bɛ taa yɛrɛ ɲini k'e fa ɲuman ye kafiri ne ye n yɛrɛ de dɔn ni ne kɔni bɛ donna an bara denmisɛnnin tɛ yen mun tɛ ne kunbɛn ne kɔni y'o dɔn n yɛrɛ la kɔni silamɛw hinɛ bɛ yen nisɔndiya bɛ yen a ye kuma ni musow fɛ ka yɛlɛw fɛ ka yɛlɛw denw fɛ ka kulonkɛ k'u fɛ hɛrɛ bɛ fɔlɔ i bara de fɔlɔ i la so kɔnɔ i la bon kɔnɔ i la dilan kan i la bon kɔnɔ i la pɛrɛnda la i la so kɔnɔ i la nbɛda kɔnɔ i la dugu kɔnɔ i la commune kɔnɔ i la département kɔnɔ ka sɔrɔ ka se jamana kɔnɔ mais ni kelen y'a jɛ dɔrɔn i bɛ sɛgɛn i la bon kɔnɔ ka diya fɔlɔ mun b'o diya i muso n'i denw ka bɔ so kɔnɔ i balimaw ka bɔ dugu kɔnɔ i sigiɲɔgɔnw nisɔndiya baara
Jaafar nana kɛ bɔ kɛlɛyɔrɔ dɔ la Habasa o tuma Ali fana ale bɔra Khaybar kɛlɛ la u sela wolo la Jaafar fana bɔra Habasa kɛlɛ gannen fo caman hakili ko Jaafar sala Ali nana kɛ xibaruya fɔ Alakira ye Alakira bɔra dɔrɔn Jaafar fana sela waaw Alakira ko ni nisɔndiya fila ninnu bɛ juman ta a ko Jaafar ma k'e ɲɛda bɔlen bɛ ne ɲɛda la e jiko bɔlen bɛ ne jiko la a y'olu dama fɔ dɔrɔn Jaafar ko ne Alakira ne a y'a la fɛngɛ bɔ dɔrɔn k'a cɛsiri o kɛla dɔrɔn jama bɛ tɛgɛrɛ fɔla ye hani an laka ya Jaafar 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 a bɛ dɔ da kɛ dɔn Jaafar ye dɔn kɛ dɔ Allah ba sa o y'a minɛ k'a kɛ ɲɛna Alakira ɲinɛ ke Alakira to Alakiraya la a taala furusiri dɔ la anw bɛ se k'a fɔ jeliw wala dɔnkilidalaw Alakira sigilen u bɛ dɔnkilida la Alakira ko k'a ye n tɔgɔ b'aw da a ye n tɔgɔ b'a la mais Alakira sigilen bɛ parce que u ye dɔnkilida kɛ fo dɔnkili di a la u ko Alakira yɛrɛ b'an cɛrɔ ale minnu bɛ fɛn dɔn sini na mun bɛ se fɔlɔ Alakira ko k'a ye n tɔgɔ b'a la wallahi a y'a fɔ tan dɛ a ye n tɔgɔ b'a la mais a sigilen bɛ ko nisɔndiya bɛ silamɛya la de silamɛ n'i tɛ yɛlɛ i tɛ nisɔndiya tuma bɛ ko diminen sigilen bɛ dɔrɔn n'u ye muru d'i ma k'i kɛ mɔgɔ faga i b'a faga mais tuma dɔ i bɛ Ala minɛ kɛ nisɔndiya i ni denbaya kɛ nisɔndiya kɛ hɛrɛ kɛ mɔgɔw ye kɛ hɛrɛ ŋaniya mɔgɔw ye n'o kɛra bilahi i bɛ hɛrɛ sɔrɔ hɛrɛ tɛ ko nafolo b'i bolo ayi mɔgɔw b'i ye fantanya b'a la mais hɛrɛ min b'a kunna hali a tɛ président na hali mun bɛ baara kɛ usine na hɛrɛ min b'a la a t'o la kon an k'an jija kosɛbɛ an k'an jija dɛ n'o kɛla dɔrɔn Ala b'an dɛmɛ an bɛ an na filɛbagaw n'a lamɛnbagaw bɛɛ fo la k'o tanto k'a yira la ko nin tun y'a la jumadon baro ye alhamdulillah hali bi dɔrɔn Albuchefi TV a tɛgɛ janen b'aw ye an y'an bolo jaw ye n'aw haju banna fan o fan baara ko ko la aw la programme pour an k'an jɔ a ye k'a rɔbɛn k'a ɲa ka organisation tagacogo dɛmɛ an ni mɔgɔw kɛ ɲɔgɔn dɛmɛ a la non n'aw y'an wele dɔrɔn an bɛ na ndax an wulila de k'an bɛ diinɛ baara kɛ sabula an ko de k'an ka diinɛ baara kɛ diinɛ baara a fasɔn ka ca a nasuguya ka ca maa bɛ se ka kɛ cogo bɛɛ la dɔw bɛ sɛbɛnni kɛ dɔw bɛ taa lakarandi kɛ dɔw bɛ fɛngɛ a nasugu ka ca Ala kɛ bɛɛ dɛmɛ i ta kɛ cogo la dɔrɔn Ala ni kira hɔrɔma sallallahu alaihi wasallam Allahumma laka kullu wa bika kullu wa minka kullu wa ilaykal kullu wa antal kullu wa kullu bi rahmatika ya arhamar rahimin inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin haketo boka wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh alhamdulillah ala kikisi malo maduno ya malo mai otifenyo manye malo bi horonda me boyla malo mimi duna borola malo simaya bada nyuma di malo nebi me kasoro ma kuma menina kuma na dusu bisuma kanu yondu